Farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO o jamana ɲɛmɔgɔw y'a latigɛ ka ɲangili dɔ bɔ Niger kan ni teliya la o ye o laselikɛ marabolo jɛkulu nin ka jamakulu ɲɛmɔgɔw fɛ sibiridon Abuja. On sanctions, the authority has resolved to lift with immediate effect the following measures imposed on the Republic of Niger. Niger dancɛw ani pankuru fiɲɛ bɔyɔrɔw bena da wuli kokura wariko jago bena yamaruya kokura CEDEAO jamanaw ni Niger cɛ ani Niger jamana nafolo o ɲangiliw bena wuli adamaden dɛmɛni kosɔn Omar Aliou Touré y'o fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ka lajɛba kɛrɛnkɛrɛnna na a y'a jira fana ko mɔgɔ kelen o kelen bɛ ni politiki tɔn olu ka ɲangiliw be to sen na ka sɔrɔ a ma kunnafoni wɛrɛ di Aliou Touré fana ye Niger jamanakuntigi Mohamed Bazoum min bɔra fanga la n'a muso minɛnen don kalo 7 kɔnɔ olu ka bɔli teliya ɲini. As well as the political situation in the Republic of Niger, Burkina Faso, Guinea, and Mali.